arabai bi arabai mi ambora la anka karamogo bado mufti do Sheikh Salim bin Muhammad Sheikh Salim Muhammad al-Haidan ale fatura Saudiya bi araba mi ambora la wasogomana uya asutura like la sara kofe Saudiya kam mufti belebele bado do lejina daima mi wakati be mbaka kuma fo o kam mogo dode do ndella kame ayereda parce que depuis 93 neba ulame mba lame arajo la nuru ala darb tumami Saudiya kam masake deso doni ke baga lejina daima ku kasigi muso kam mobili boli mogo munu cekoroba munu kumana ko atebe muso ka mobili boli alaye wodoye wo senfe nyaami a yereda akolle jina daima min fule ninye ko masake munu fule sisa Malik Salman ako ulufa Malik Abdulaziz ako de lejina daima dila adila na samba kele ani keme sabadi bi kononto ani kele ako aka karamogo folo munun donnala adamina na ni karamogo folo munun ya ko abe fatura na le kelente nyenni me ala yereda ado abafo lejina daima libosi me woliftai ako adamina na ni karamogo folo munun ya wulude do ko me to be fatura le kelende be balola o adellaka raisul majlis al qada ila ala Saudiya ka kiri tige be nyemaya aboro koni la 2009 de koroya de yabola Saudiya ka kiri be ale de tumya be nyema yala Saudiya ko kaloko salliko hijuko arafe nindo ya beka ko tumbale de bolo kaloko imbe be nyema ya tumbale de bolo 2009 de ayobila bollejina daima kam godde do fokata fatu aye bara bacca manke Saudiya korona la donc bi o de fatura ambe ala delala ka hinala ala ka yafama uye bara bamunun ke dina kono ala ko ke ka bara nyama mejanu kono kataw munun yusur ala ka yafuma wa har qawaid al arba'i akasiti dafalembe ay qawaid al arba'i ya sahab asrahu kasiti kelena tumbo fana lamme kosobe qawaid al arba'i ayo sarahu kasiti kelena aya kitabula mayrebo mogodo yu jida dina kono kosobe umani masalaha silata alata tidenta ala faham salaf salih uyu kanyana ma yake ode ka kafato de kambe ala delala ka hinila la ka yafuma ko ambira majabi komina ko mo mo mba fo ko alete majabi sila ube yala majabi ko ye wajibiya lezina daima li boysi limi wolifta unyini karanina uko wajibi tem ka ko yikatu majabi ko bal amba fo mugo mi be se ka delila boni yereye qur'ana ni sunna kono atta daga iti tugu majabi la ibi qur'ana ni sunna de foranye majahabi kuma hari ni mo min mustahidu ye e be se ka de la soroni yere adoni bila qur'ana ni sunna kono ko ate daga ikatu majahabi ko ibe se ka majahabi tu ka kuma ke ki yere deme sariya do famulila ibe se ka majahabi tu ka kuma ta ki yere deme naye sariya do famulila mi ate daga ike dilo majahabi la ka dele la wuto bo mo min makala de sa kalambali e makala donc o yere nini doni ke baga be nyogon ka mustahidu do o be doni ke baga kitabu bi bol mustahidu do de lay min ye qur'ana ni sunna ni ya nyine ka ba fuye o be ni ya ka kitabu ta yibaye har e fana kana dilo mo jabila dilo doni ke ba inka kuma de ray dalen be doni ke baga minna na be qur'ana ni sunna de fuye ala ka kuma ko so fashalu ahla jikri in kuntum la ta'lamun yere de ka de la boni yere qur'ana ni sunna ni o doni ti bole ma se o degrama doni ke ba mustahidu min be ni ba do idale mbala ni ko min na la wonyininka ama wajibi ka dilo majhabila mais ni mo min tenni intese ni sila de
doni te e yere bolo ni be se ka simbatu ke ni yero qur'ana ni sunna karamo bati koro ube karamo baka kitabu ti bolo nin be se ka della fuye qur'ana ni sunna wala ebe majhabi min ka majhabi kitabu min ba kono barake noy don ke bawu ya ke ni to godela wodi ato shaykhul islam bun tamiya ko akon majhabi ko imbe ko mi jifa sogode akon majhabi ko imbe ko mi jifa sogode yala hada made ni darura mana yima abe daga yi ka jifa sogodwa wala kon majhabi ko imfana bode na darura nana minna donu te ebolo ete seka della soroni yere qur'ana ni sunna kono ini donu ke bagate nyogon kam mimbe seka della fo ye qur'ana ni sunna kono darura nana sisa e ka baraka ni majhabi darura nana sisa e ka baraka ni majhabi wa ko majhabi ko ye ode abe komi jifa sogo duni ha kungo tobolo ni ma halala soribe jifa sogo du majhabi fana darura de bi la sama mo be seka della soroni yere qur'ana ni sunna kana bilo majhabi la mo ni doni ke babe nyogon ka be seka della fo ye qur'ana ni sunna kana dilo majhabi ma bonni ni siti bolo de sa ebe yoromi e yirete mustahidu ye ini mustahidu nyogon ini karamba te nyogon ka majhabi kitabu min bi bolo be majhabi min na kuma ye min fo okay o majhabi ko ye ninde bo ko anaka dogo musore tumbe barola ko akomunna ata nyeda datu ko akon ale ta nyeda datu ko ne ale anyeda datu minye anye samfela uye pube dige ala ani nina kilibe tigala amba fu ninte ko jayde iba soro setane de ben ninkala pura kana nyeda tu aka ayire ni nyeda tu aka ayire na ladege digili mimbala dime mimbala laba beta adu setane ben ninkila puru ka nyeda tu nege boila ikanake min niya tani ala yi dumiraka ala ba lataka boybolo setane de kabararo fulana yen nina kili ko min fo nyeda tu na udo be ulu fese lene do uteddo mo ni finye site umangri u ate komi ube da in nun ka ube da idaka ite nina kili chogo soro ote sisan kan nina ni da tugula ula fese lende do finye be soro chogo bela ado yere be komi har ni finiti nuna tanke finye be do no fe bo nunte ujuraye akasira alanye akalli maniata akanye da datu wa alaykum salam bon ko ni muso sababi bolo ko muso kele nyi nyinen ka fendo la ko mi fini abe daga ka di alema ka towa bon anko minye ka tile muso ni nyogonche minye ka wajibi uye ibe tile no nyogonche haju hakede nafakati fule na ya sore ka muso te nyogonka ni muso ana kelende do ana denkele wa kelembe ulu bo nafakati la men nim fana ne denduru de do foyi ka wa sabade di oma tile nyaay munye wa kele min ben ni boy bode dama wa saba min ben ni boy bode dama ode tile nyaay fini fana kola ewa min ka fini e ya do fini munun tigera nin ka fini ube farala parce que nin be se ka fini soro chogo ya do la fini be me abolo atetia nin ka fini de farla ta bolo yireda yin nin ka koy ka fini dama iba dama ate wajibi kai ka anyuguna sa kadin ni manna haju mana folo no fana haju shera fini ma wakati mi na fana yin kala iba sai bala tilenya nunu na beta haju hakedela bon ni yere ba fe ka kado min ke ka muso de sa nyere de ba fe ka kado do ku ye pu ni sonja min te ka wajibu no ka haju e silamiya sare ya wajibi kai ka tile odela ni sonja ni kado de ni watandi ni ma ni fini hakke min dinni ma anyona dinni ma ne minye haju hakke unu ka wajibu de ulu tilenya yede abetani haju hakke de min ka haju be min nay ba kay
wo na ko ya diara yede ni yo saya a ɲɔgɔnna sa dɔ ye parce que nin tɛ wajibi ni haju ye n'a ko nin ka di ne ye dɛ a wajibi a haju t'a la fini b'a bolo a diyara ne nin sa ye e fana b'a fɛ ka sa ye ka nisɔndiya n'a ye a ɲɔgɔnna sa dɔ in fana ye ou bien dɔ in fana ɲininka nin ko nin fini sugu ka di ale ye e fana juman ka di ye ni a fana ta ɲɔgɔnna de ka di ye n k'a d'i ma ni fana ko min ka di o ka d'i ma mais ni yɛrɛ y'a dɔn n'i ye nin fana kɛ u b'i sɛgɛn nin ko min a ka di ale ye donc haju tɛ a b'a kɛ k'a yɛrɛ de dafana ni fɛnw dɔrɔn a ɲɔgɔnna sa nin ye bon ko dɔ ko n'i ye gɛnnikɛla de e bɛ kɔngɔ kɔnɔ i n'i ka baganw i bɛ wali foro kɛrɛfɛ e donna salli la i ka baw b'a kɛ ka don foro la i bɛ salli tigɛ a tigɛ i k'i ka baw gɛn ka bɔ wali foro la o kana don k'a dun o kɔfɛ i bɛ i ka salli kɛ dɔnnikɛlaw ko salli bɛ tigɛ nafolomafɛn dɔ kisili sababu la ou bien nimafɛn dɔ kisili sababu la bon ko ale donna misiri kɔnɔ a y'a sɔrɔ alimami ni jama bɛ sali in ka jan bon ale jɔra ka sali fa kura jɔ kɔfɛ ko kɔrɔtɔ sababu la kan ka n'i da ciden ko n'i bɛna sali la ko i ni hakili sigi de kana i bɛnna min na i b'a sali ni min y'i da i b'a dafa donc n'i nana i kɔrɔtɔ la cogo o cogo i jantɔ la i jɔlen ka kabaro fɔlɔ kɛ i jantɔ la safa yɔrɔ in fana ka kɔlɔsi bon ko dɔw ko k'olu ka misiri ko u bɛ salli wele waati min ani application ta tɛ waati kelen na yala salli kan ka wele application b'a wele wagati min yɛrɛ de wa wa ni mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ min nin bɛ saga ka karamɔgɔ minnu na k'alima mina ka dɔnnikɛbaga minnu bɛ parce que wagati dirolen bɛ tile de la fɔlɔ tile bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ wagati dirolen bɛ o de la fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ aw ka karamɔgɔ minnu bɛ a k'alimami minnu bɛ olu yɛrɛ de y'a jate minɛ tile la wagatiw de bɛ dɔn application nana kan dɛmɛ de dɔrɔn a bɛ tugu kɔ u ka wagatiw de la tant que u yɛrɛ de ye tile suma ka lajɛ ka jate minɛ u bɛ wagati minnu kan u y'a jate minɛ tile de la wagatiw bɛ dɔn de jate bɛ tile de kan tant que a bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ jate bɛ tile jate de kan a bɛ tugu kɔ o la mais n'a y'a sɔrɔ olu tɛ wagati dɔn ou bien u ma jate minɛ o la donc a ɲuman ye min ye application ninnu ka tugu kɔ ni sera ni misirimɔgɔw sera ka bɛn o la ou bien a bɛ yɔrɔ min sera ka bɛn o la n'olu yɛrɛ ma wagatiw jate minɛ n'olu yɛrɛ ye ou bien olu tɛ wagatiw dɔn wagati minnu bɛ application ninnu ka wagati minnu filɛ nin ye u dilanna u kan dɛmɛ wagatiw matarafali de la donc bɛn ka kɛ o kan u bɛ salli wele wagati min dɔrɔn a fana ka salli wele o wagati donc application ninnu bɛ wa salli wele wagati min olu y'a yira wagati kunfɔlɔ de filɛ nin ye ni salli fana dɔnna yɔrɔ min de coyi application ninnu b'a wele ni lagasara dɔnna yɔrɔ min de coyi olu b'a wele donc tɔ min b'o kɔfɛ ka taa a yɛrɛ de bɛ se ka ka salli wagati bɛn o ma ka taa bon mɔgɔw dɔw maa dɔw olu tɛ sitiw kɔnɔ de u bɛ mun dɔn ko mɔgɔ dɔw ko ne ale bɛ kungo kɔnɔna la janaba y'a sɔrɔ tayamamu b'a ɲɛ wa ni ji t'a bolo nin jaabira siɲɛ joli anw bolo siti kan ni janaba bɛ mɔgɔ min na o ye kuranna aya de fa in lam tajid ma fatayammamu sa'idan tayyiba ni mɔgɔ bɛ kungo kɔnɔna la fajiri sera janaba bɛ e la ji t'i bolo ou bien ji bɛ mɔgɔ min bolo yɛrɛ mais i tɛ se ka kɔ bana dɔ b'i la i tɛ se ka kɔ i tɛ se ka maga ji la i bɛ tayamamu de kɛ ka salli n'i ye ji sɔrɔ wagati min i bɛ janaba kɔ mais salli sagili t'i kan
bon ko saraka sugu dɔ bɛ yen u bɛ fɛnw dɔw de fara fara ɲɔgɔn kan wɔrɔ jɛmanw sukara kilo tilancɛ i b'a sɔrɔ i bɛ malilɛ fana den fila saba k'a la ko taa nin di cɛkɔrɔba dɔw ma bon o sarakati sugu n'u nana ko cɛkɔrɔba ni minɛ i ka dugawu kɛ a ɲɛ o saraka sugu sagi setan sarakati de don kan'o minɛ n'i ye tawhidi tigɛ kana minɛ dɛ o saraka sugu sagi a tigi ma k'a fɔ ne tɛ nin minɛbaga ye bon ko dɔw ko ale ye kuranna durusi mais wagati bɛ sali bɛ giriya ale ka sali bɛ a degu o tɛ ya nin ye munafaki jogo ye fɔlɔ wa iza qamu ila salati qamu kusala yarauna an-nas wa la yadhkuruna illa qalila ala ko munafaki n'a bɛ wuli ka taa sali ma sali ka gɛlɛya ma lafu a bɛ sali lafu kɛdɛ a k'a dɔn munafaki jogo dɔw ba a la a k'a furakɛ ka bɔ a yɛrɛ la ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ wa innaha lakabiratu illa ala alqashiina a ko sali ye fɛnba de ko a ka gɛlɛn mɔgɔw ka de fo ala ɲɛ siranɲɛbaga sali ka nɔgɔ o de ma donc nin si tɛ taamasiyɛn ɲuman ye sɛtanɛ de b'a tigi nɔfɛ a ka fɛɛrɛ kɛ ka sɛtanɛ gɛn ka bɔ a yɛrɛ ma uzubillahi mina sitana rajim a k'o caya ni sali wagati sera sali ka diya a ye a ka sali kɛ ni dusukun kalasi ni maafantiya ye a ka sali kɛ ni sɔbɛ ye donc nun jogo minnu filɛ nin ye sɛtanɛ de b'a tigi nɔfɛ munafaki jogo de don ala ɲɛ siranɲɛbaliya jogo de don aya fila in bɛɛ la wa iza qamu ila salati qamu kusala ala ko munafiki n'a bɛ wuli ka taa sali ma fari fagalen de bɛ sali wa innaha lakabiratu illa ala alkhashiina ala ye siranɲɛbaga sali ka nɔgɔ o de ma mais ni mɔgɔ mɔgɔ tɛ siran ala ɲɛ sali ka gɛlɛn ma nin jogo fila si man ɲi donc sali ni sali bɛ e degu sali ka gɛlɛn e ma munafiki jogo de don ala ɲɛ siranɲɛbaliya jogo de don sɛtanɛ de b'a tigi nɔfɛ a k'a yɛrɛ bosi sɛtanɛ ma a ka siran ala ɲɛ a ka sali nati a cogo la a ka sali nati ni sali ka d'a ye furunkuye muke hure bon ko mɔgɔ min ni dunan min bɔra kɔfɛ a laada bɛ dɔw bolo u b'a fɔ i ka saga dɔ san ko suw ka sɔnni o ye bidiya ni haramu ye o tɛ bɛn silamɛ sara la o ye bidiya de ni dunan yɛrɛ kɔni nana an nisɔndiyara an karisa nana an n'a faamuna ɲɔgɔn ma a ye dumuni dɔ tobi ou bien a ye bagan dɔ faga ka dumuni dɔ tobi ka nisɔndiya k'o dun baasi t'o la silamɛ sara la mais fagali minnu bɛ kɛ ko su k'o di suw ma olu ye bidiya ni haramu de ani fana ni i bɛ se ka saga faga i yɛrɛ ka ŋaniya la kungo b'o yɔrɔ min sɔgɔko bɛ minnu na i bɛ se ka sogo faga ka sogo tila mɔgɔw la fantanw na ou bien ka a kɛ dumuni ye ka fantanw wele u k'a dun a bɛ e ka ŋaniya la ala ka baraji lase ka su ma baasi t'o la n'i ma kɛrɛkɛrɛ ni wagati i ma kɛrɛkɛ ni kalo i ma kɛrɛkɛ ni san yɛlɛma ye baasi tɛ nin na mais laada k'a kɛ laada ye ko ni min bɔra tɔngɔ la fo e ka saga dɔ faga ko suw ka kadɔ ou bien suw ka sɔnni o ye haramu de bidiya de o tɛ diinɛ kɔnɔ bon i y'a dɔn nin kuma sugu minnu filɛ nin ye an ka jamanaw ka laada kɔnɔ kuma yɛlɛmalenw de don ni ciden kɔni mɔgɔ min n'i ye dumuni kɛ mɔgɔ fɛ i ka duwawu k'a ye ni hɛrɛ ye barakallahu fikum o de yɛlɛmalen filɛ mɔgɔ bolo ko barika barika allahu alam
komo bidole mani jinade bon for nu be nyene kalimin ko ka franfansiade ko mo mi ko ka balema o sebu ye sete ko wati ne e yudeli ku deme ko ba fo oho me wutaki e bu ka dolili toyeba o be sage kata yere dema ni ya kariya ta delili yere manyere delili yere chide nyambalala akoni ko damadote mo kana delili ke kabisa tuka hadisa kono akoni ko damadote ikana delili ke ko dori ke ko damado mo be se ka delili ke nito kono no seminu ba misali yake e ka balima dobe shebae e yere bado mbalima imba fe nka deli yere de ni komi mba mbolon ka foye de pura ka nyanabo akoni suku kika ko yira nintigila bashi tala ube ewa faka dendeli nindima ote do hadisa nunu kono ube yere bado nteri nyuma dobe nteri kede do shebaye wakati be aba fede ni ibe degu na ikafo ale yere karasa vraiment nin degu be ube karasa ndeme ni wode kadai abin ni sonjano kadai ibe se ki ka koira wala me ni yere yado mo min tafa ika akafo ko foye ube mo mi yere ni ya foye ata nyana bo kare ka boma iki ka ko dalaka komi nye kwa ika bolonkoni ewa ku katoku kambo misiri kono be chogodi donc ba ewa chide nyi hadisa sahalen na ta koni moye salijita ika du kono kata ibole ka du kono te foi mi boy ka du kono fo kana misiri la ibe salide kono ora to chide ko ina to salijita ray bole bina misiri ka ni bolonkoni soro nyogona ni do misiri ko ba ke ka salli ma kono ikani bolon ko ni sori nyogona ko abe ko mi be salli de la donc ka bolo fana kambo ka to misiri ko no sigile ka to ki bolo kanu be salli ma kono do ni ke ba ko no nyem makar hude parce que tant que be misiri ko no ka salli ma kono be ko mi be salli de kono ko ka to ko sugu ke ko ne ndo bon koni mo minye tulu mo yere la ka salida ka bashi tola tulu feni min benke tanke tulu ewa amanala mate ni ewa be jipali ka se ika fenna bashi tola tulu muni bimbe e ka saliji to ka bashi tola bon comme mo duna ewa comportement bola mais nous daru lo bu jamfa o tigla mo be chogodi bon nin tigla mo be fu yede o kasira alanye kana silamiya to tiya parce que hada madenka ka al qudwatul hasana yika kede la degali ko nyuma de silama munu budda be kata sunna li salafiyama uluka ke misali ya nyuma de mo goye uluka ke misali ya nyuma de silamiya dinai bon mo sugu munun be nen la halala ubeke sababu ye ka silamiya ce jugura mo nye koro ubeke sababu ye ka sunna fana ni salafiya ce jugura mo nye koro mo ba jate mina ko wa sunna mo yere kana dawla kan ka wori sorode kanunu bombo sunu funi tugede so furete e kan ka wori sorode donc ni nyede ka sunna to de tinya sunna te ni nye ko minya kila mo fana ka famu minye ko lankolon kila ka ko jugu kila ka jamfan kila le de ya kila salafu ya ma kila de ahlu sunna al jamaa wa ma kila koy silamiya ma ke ela salafu ya ma kila ahlu sunna wal jamaa ma kila minya kila wada ya kila ake ela jate mina ko dro muso sorola hijabu tigula ye ko lankolon ke o hijabu te la gosinoy mugo ko famu parce que mugo do ba ko hijabu tugu yere de ka jugu muso do ye hijabu do ay tinyali ke o tinyali ba yire de ka o tinyali te da hijabu ka o mugo do be sunna kono ay tinyali do ke o tinyali be da ale de ka tinyali inte da sunna ka koy mugo do be silamiya kono ay tinyali do ke tinyali be da ale de ka tinyali inte da silamiya ka mugo kan ni famu
donc mɔgɔw k'u janto yɛrɛ la u kana kɛ sababu ye ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ u kana kɛ sababu ye ka sunna tɔgɔ tiɲɛ kana kɛ sababu ka salafiya tɔgɔ tiɲɛ hadamaden ka kɛ de qudwatul hasana ladegeliko ɲuman mɔgɔw ka kɛ o de سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك